parce que fɛn t'a bolo bi e b'i ba la a tɛ kunbɔ n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen dɛ. E nana an ka ɲɛnamaya kɔnɔ an ka sɛgɛn banna i tɛna sɛgɛn dɔn bilen e tɛna sɛgɛn dɔn ne den ala ka balo a bɛ kasi la kasi d'a ma m'aw sɔrɔ so kɔnɔ sɔnni ala makɔrɔ ani bɔnɛ nugu a kɛra n ye ala ne dun mɔgɔw y'a fɔ ko ne bɛɛ de bɛ k'a fɔ den yɛrɛ nali dɔ bɔ ɲɛnafin na a tɛna a b'i bɔlen ba de don wallahi tasi d'a ma m'aw sɔrɔ so kɔnɔ sa ala barika ye i jɔ nka mira wele ka nin fɔ ɛ na. Dans un monde où tout semblait si simple. Oui, allô Mira. Allô. Mira, ndala fiye. Ils ont lu. Il va donc ni madame ni nana sɔrɔ so. Pour voir la lumière. Non. Wallahi, je suis très content. Les larmes ont séché. Ah oui. Wallahi. Ne y'i ba la ko bi ale garisɛgɛ ani e ta o bɛ ala de b'o la a bɛ se ka kɛ n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ garisɛgɛ bako kelen nka ni e y'i bali la ko fɛn t'a bolo i bɛ taa tugu mun ma ko fɛn b'a bolo n'o ka fɛn banna don min na dɔgɔnin i bɛ kasi dɛ aw b'aw to degun de la furu yɛrɛ a b'a daminɛ dɔɔnin ka tiriki tɔrɔkɔw kɛ ka maɲumankow kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka na bɛn hɛrɛdon kuma ma n'a hɛrɛdon kuma sera a bɛ jɛ k'o ɲɔgɔn fɛ ni mɔgɔ n'aw jɛra ka jala min ni didon kuma sera a b'o dun dɛ i ni Tani Maram ni tɔnɔ Gawusu ye olu y'a daminɛ sɛgɛn min na degun min na a ma dogo mɔgɔ si la sigida in na mais bi alhamdulilayi tɛ cogo di t'u yanba ni bɛɛ ye cogo di tan a dun kɛra ten dɛ olu kɛra fɛn ya. Typhoon officiel. C'est la magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gawusu et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gawusu et Mariam, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Olu kɛra fɛn wa a bɛna jɔn fɛ yen. i kɛra fɛn Tima ne terimuso dɔ de bɛ Bamakɔ o bɛ Gawusu ka lahala bɛɛ kalama o de y'a fɔ ne ɲɛna wa k'a tɛ fɛ mɔgɔ si ka bɔ a kalama fɔlɔ dɛ. O bɛ se ka kɛ cogo di Tani Maram tɛ foyi dogo ne la diɲɛ sosigi kɔnɔ Tani Maram ne kɔnɔfɔ ɲɔgɔn don cogo min na a yɛrɛ kɔnɔfɔ ɲɔgɔn ye ne ye ten tɔ n'o tun ye tiɲɛ sa ma so Tani Maram y'a fɔ ne. Comme ne kɛra i ka nkalontigɛla i ma da ne la. Ayisa mama ne tun b'a fɔ k'i kɛra ne ka nkalontigɛla ye sa. Ayi juguman tɛ. I bɛ hakɛ to o terme fɔcogo la mais i b'a dɔn a kuma don man di n kunkolo de kɔnɔ dɔɔnin quoi. Baasi foyi t'a la Tima nka komi i ma da la i bɛ fɛ ka perewu jɔnjɔn yɛrɛ de sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don sisan i bɛ wuli i bɛ taa Maram yɛrɛ ɲininka ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ komi i kɔnɔfɔ ɲɔgɔn de don ni mun ta ye nkalon ye i bɛ bɔ o kalama. Chérie kuma min fɔra sisan n'a sɔrɔ ko nin ye tiɲɛ an yɛrɛ fɛnɛ bɛna an cɛsiri an n'an bɛ buure feere ne b'a dɔn an fɛnɛ bɛ kɛ fɛn an ka taa o ko la ka na ne ka taa an bilasira n tɛgɛ tɛ n tɛgɛ minɛ sa Ala ka segin n'aw ɲuman ye i k'an ka foli fɔ Maram ye. Où tout semblait si sombre, Gawusu et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main. Mariam. Pour voir la lumière. Ah madame, hakɛ to dɛ. Les larmes ont séché. L'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. N kan ka bɔ n kan ka taa service la n kan ka taa baarakɛyɔrɔ la ci gɛlɛmanba dɔ tunun kan sisan voilà donc o fɛtigiw bɛ ka dɔ ma kɔnɔ a nana sisan donc n bɛ taa ale kuma ɲɔgɔnya rapidement d'accord. Assalamualaikum Keita la. Nse. Semua sama mode me awa. Jeliba. Nunu soma katabani soma mane soma fɔlɔ ani mane soma laban bɛ awa. Mea. Ko Maram Keita bɛ awa. Mea Jeliba. Ni y'an jeli wuli ka se Maram Keita la bi. Baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. Suramaka Siw mɔden i Tarawele.
n'an k'i ma i Tarawele i b'a laminɛ n'an k'i ma Keyita i b'a laminɛ sabula o ye mande laadakɔrɔ ye o don siga tɛ jeliba i tɛ jɔn ka ji dɔɔni d'i ma madame Keyita n ka ɲi jiko la sabula fɛn min bɛ n kɔnɔ ani ji min tɛ bɛn baasi tɛ ala kana kɛ baasi ye dɔ di bon n'i y'a in sera yan bi komi n terikɛ Jarakɛ a kun ye n ci yan fɔlɔ Abulo Jara a kun ye n ci i ma i dɔgɔmuso ka ko la n'o ye Mariam ye ala y'a kɛ ni Mariam ka ko ma se ka ɲɛnabɔ a ko a ye fɛn fana i fɛ yan nɔ fɛn min fana y'a diya n'o ye an denmuso Tima ye ne Bintu fɛ yen e Bintu fɛ yen siga t'a la Madame Keyita ça fait ni n y'a faamuya sigida in yɛrɛ kɔnɔ Abulo ma se ka muso furuta sɔrɔ yɔrɔ si fo ne Bintu ka du kɔnɔ i ko ko n balimamuso Mariam o ma ɲɛnabɔ sisan ko fɔ n denmuso o de la mun bɛ Abulo kɔnɔ ne yɛrɛ seginna tɔɔrɔ la nin na walayi ko sugu ninnu man di ne ye mama ça va kan jumɛn bɛ yen i b'a kan tani baasi tɛ yen tani Mariam ka da tugulen don o tuma na mun de bɛ yen nɔ o don la mobili jɛman pasitigi dɔ nana tan Mariam ta ka taga n'a ye a n'a ka minɛnw bɛɛ ko fɔ Bamako nka ni e y'i bali la ko fɛn t'a bolo i bɛ taa tugu mun ma ko fɛn b'a bolo n'o ka fɛn banna don min na dɔgɔnin i bɛ kasi dɛ aw b'aw to degun de la furu yɛrɛ a b'a daminɛ dɔɔni dɔɔni ka tiriki tɔrɔkɔw kɛ ka maɲumankow kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka na bɛn hɛrɛdon kuma ma n'a hɛrɛdon kuma sera a bɛ jɛ k'o dun ɲɔgɔn fɛ ni mɔgɔ n'aw jɛra ka jala min ni idun kuma sera a b'o dun dɛ i min ni tani Mariam ni tɔnɔ Gawusu ye olu y'a daminɛ sɛgɛn min na degun min na a ma dogo mɔgɔ si la sigida in na mais bi alhamdulilayi tɛ cogo di t'u yanba ni bɛɛ ye cogo di tan a dun kɛra ten dɛ olu kɛra fɛn ya o mana kuma min fɔra tiɲɛ de don wa kɛra fɛn Tima ne terimuso dɔ de bɛ Bamako o bɛ Gawusu ka lahala bɛɛ kalama o de y'a fɔ ne ɲɛna wa k'a tɛ fɛ mɔgɔ si ka bɔ a kalama fɔlɔ dɛ o bɛ se ka kɛ cogo di tani Mariam tɛ foyi dogo ne la diɲɛ sosigi kɔnɔ tani Mariam ne kɔnɔfɔ ɲɔgɔn don cogo min na a yɛrɛ kɔnɔfɔ ɲɔgɔn ye ne ye ten tɔ n'o tun ye tiɲɛ sa ma sɔn tani Mariam y'a fɔ ne ye o tumana tɔnɔ Gawusu ka kuma min fɔra tiɲɛ de don o tɔnɔ Gawusu jumɛn e t'a dɔn sa n bɛna o ɲɛ yira ɲɔgɔn na n'an ka taa Madame Keyita i bolo la i dusu kan Madame Keyita i bolo la i dusu kan sabula ne terikɛ Abulo Jara ye cɛ min ye a pereselen don a k'i ma n'a y'a sɔrɔ furunafolo bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn o fɛn ma k'a b'a triplé k'a di i ma i ko mun a b'o sigiyɔrɔ 3 ɲini k'o d'i ma i y'a faamu ko n'a y'a sɔrɔ ni mɔgɔ tɛ an denmuso nɔfɛ furu la ko a b'i bila ka taa i ji la k'a bɛ dutɛrɛn d'i ma a bɛ mobili san i ye fɛn o fɛn ɲɛnamaya kɔnɔ Jarakɛ ko k'a b'a d'i ma a b'o bɛɛ di yan n'i sɔnna ka denmuso d'a ma k'a b'o bɛɛ d'i ma n'i sɔnna ka an denmuso ta k'a di a ma furu la Abulo adamaden bɛ n'i da kan don n'ala ye mun tigɛ bɔgɔ la a bɛ kɛ quoi wallahi n'a fɔra ne ka ɲumanya kama ko caman kɛra mais ala barika n bɛ ala tanto commissaire Bamba vraiment a y'a seko kɛ n ye a ye sɛn bɛɛ kɛ n ye wallahi ala yɛrɛ b'a sara mais nin bɛ ne continuer hali bi n bɛ ɲumanya de kɛ foyi tɛ laban ni ɲuman tɛ quoi mɔgɔ i bɛ ɲɛ i yɛrɛ de quoi a ye sango bɛɛ jan ka fɛn bɛɛ kɛ n ye a ye n bonya quoi wallahi a digira n na mais a kunna n fɛ fɛnɛ quoi mais n'ala sɔnna ma ne nkalondarala cɛ min don ani cɛ bɔlen don i b'i majigi ala bɛna tiɲɛ dɔn quoi ɲuman b'i bɔ ko dɔw la quoi mais ne kɔni b'a ɲini nin tɛ ne bali n ka ɲuman la quoi wa ne kun t'a dɔn ko bi bɛ n sɔrɔ dɛ nin bɛ n sɔrɔ dɛ wallahi ni ne tun b'a dɔn ko nin bɛ n sɔrɔ mais ɲuman ye n bɔ a kɔnɔ quoi hali sini n bɛ dɔ fara ɲumanya kan wallahi wa commissaire Bamanan a y'a seko kɛ n tun ma segin n'a kɛ n bɛ kɛ tan yɛrɛ a ye fɛn bɛɛ latigɛ n bolo a ye n bonya kojugu hali bi ne kɔni b'a ɲɛfɔ bɛɛ ka ɲuman kɛ n'ala sɔnna ma ala de ka ɲi ka ne bila ka taa iji
siga t'a la ka du terrain di ne ma siga foyi t'a la furunafolo bɛ fɛ bɛn fɛn o fɛn ma o bɔli ye furunafolo bɔli ye diyagoya o ye laada kɔrɔ ye mɔgɔ t'a kɔ mɔgɔ b'a mɔgɔ t'a kɔ mɔgɔ t'a kɔ. Madame Keita e da bɛ ka sigi kuma nin na dɛ m'o faamu dɛ. Ayi ni n ko mɔgɔ t'a kɔ c'est que mɔgɔ kilancɛ de b'a kɔ a ma dafa kosɛbɛ bad a ko a bɔra yan nɔ sa a bɛ ka kuma dɔw don ɲɔgɔn na sugu jenina dɛ fɛn tɛ n bolo dɛ ni muso fɔlɔ min bɛ Bamakɔ an bɛ sigiɲɔgɔn dɔ fɛ yen dɛ a ka ko yɛrɛ de a zamzaminen tɛ ten mɔgɔ t'a kɔ mɔgɔ t'a kɔ bari bɛ jeliba kɛ basila la Keita la ka minnu bɛ yen nɔ f'a ni sugu man jan kosɛbɛ u ka da bɔlen ka se sugu ma yen y'a falakaw ka so ye n'i sera yen nɔ dɔrɔn n'i ko ko Namori Keita denmuso Tima f'a furumuso ye Bintu Tarawele bɛɛ b'a dɔn basi t'a la c'est n b'i bila ka taa n bɛ a fantini yɛrɛ ka numéro d'i ma Umar Keita ni sera yen n'i y'ale yɛrɛ wele dɔrɔn a ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ siga foyi t'a la n y'a faamu donc an ka actionnaire dɔ de nalen don bon n'a bɔra kuma na sisan ta téléphone na donc n bɛna taa n'ale bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ko dɔw la donc yan'o cɛ i bɛna enveloppe in minɛ comment dirais-je bon en fait million kelen de b'a kɔnɔ d'accord franc CFA million kelen i bɛ taga fini dɔw san i yɛrɛ ye o ni den ka fɛn misɛnmaninw mako bɛ se ka jɔ fɛn mun na i bɛ t'olu san den ye d'accord n bɛ taa rapidement ni nin bɛ ɲɔgɔn rencontrer ka na d'accord i bɛ fini dɔw san i yɛrɛ fɛnɛ allez quoi n'Ala sɔnna Madame Keita e ko ne ka taa o ko bɛna kɛ cogo di e ko dɔ ka woro minɛlen don a kunkɔrɔ k'o tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye jeliba o ko man gɛlɛn o tuma b'a fantini wele sisan n b'a ɲɛfɔ ye problème t'a la Keita ni tile baasi foyi tɛ yen somɔgɔw dukɔnɔmɔgɔw dun kɔni baasi tɛ yen Ala kana baasi foyi kɛ ayi juguman tɛ comme mɔgɔ de tun bɔra i denmuso kɔ Tima kɛ ayi n b'a dɔn sa n b'a dɔn ko dɔ bɔra a ka kɔrɔ nka n bɛna mun f'i ye nin ye sɛbɛ yɛrɛ de ye mun bɔra a kɔ mɔgɔ ɲɛnama kisɛ kelen tɛ Umar mɔgɔ ɲɛnama tɛ wa fɛn t'a bolo a ka kuma ka ca a nana Tima nɔfɛ ka an i n'a fɔ k'an na nɛgɛ dɔrɔn minnu bɛna worosabani bɔ musow nɔfɛ ko papa n b'a fɔ cogo di sunguru fɔkan ye fɔ cogo di sa laisse-moi rentrer kɛ ka don i kan ni furu ye ka sɔrɔ furukɛlaw tɛ mais mun nana kɔni mɔgɔ ɲɛnama dannen don ne b'a dɔn très bien n daga wuli teri de don n b'a dɔn mɔgɔ ɲɛnama don wa fɛn b'a kun furukɛla de don sɛbɛkɛla de don n b'a dɔn a fɔ ne d'a fɛ e ayi dɛ n'aw ka réunion bɛ kɛ muso da ka dɔgɔ furuko la e yɛrɛ b'o dɔn ka na ne tɔgɔ fɔ i yɛrɛ b'a fɔ k'i ka enquête kɛ wa i bɛ se ka enquête kɛ a ka cɛ ɲɛ mɔgɔ ɲɛnamaba de bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ ɲɛnama tɛ dɔn in tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ne de y'a f'i ye dan da la ka na awɔ an b'a kɛ ten Keita n tɛ se ka ban o la sa n n'a miiri Ala ma k'o laminɛ sinon Keita lakaw kɔni ka ko Tarawele don awɔ Ala ka tile wɛrɛ nse i dɔ wɛrɛ jeliba i bɛ se ka taa nin y'a banni foyi t'i la ok donc i bɛ se ka numéro di yan awɔ n yɛrɛ b'o wele a ta basi foyi t'a la n yɛrɛ b'u ɲinɛtɔ filɛ o kɔni awɔ nin don ok Madame Keita n y'a ta siga t'a la Ala ka hɛrɛ fɔ an kɔ amina Ala k'an bɛn kan kelen ma amina an ba nse Kuyatɛ Ala ka se ni nɔ awɔ nse k'a b'a triplé. This is for beautiful. Le Yoro du cinéma africain. Spécial dédicace à toi. Makura, l'ami fidèle dans l'adversité. Toujours présent, tu as su nous guider. Amalastar. Avec Ibrahim, Bijou et Baba en avance. Avec Doul. Dans l'ombre, ta lumière, une vraie chance.
pas Thomas ainsi que Papa, les cœurs remplis de fierté, te regardent briller, amour jamais effacé. Malastar, héros de notre histoire, pour chaque larme, on chante notre espoir. Ensemble, unis dans cette belle quête. Malastar. Makura, ta force jamais ne s'arrête. Chaque épreuve, tu transformes en force. Ta voix résonne, ne perds jamais notre élan. Tu es le pilier qui nous pousse à croire dans notre but. Malastar, tes efforts jamais vains. Pour tes frères, tu es le chemin. Malastar, héros de notre histoire. Pour chaque larme, on chante notre espoir. Ensemble, unis dans cette belle quête. Makura, ta force jamais ne s'arrête. Pour Bijou, Ibrahim et Baba, Abdul Karim, unis en cœur. Avec toi, Makura, la vie a tant de saveur. Ça s'affiche à tout Sangaré. Ah la grande, merci pour le financement. Spéciale dédicace à toute la famille. Merci à mes aînés pour le service rendu. La famille Diomandé, big up, big respect. Ah oui, la légende continue. Yes, I. C'était fou. Le Yoro du cinéma africain.